Ande mo e wuro mo.
que la loca es para el pito y no hace el doy. Madre ya con eso con ñamo. Ni musa porque la cabina con tu visible, ni mo con tu visible dólares. Con ñamo con manjar de mo. Sabo con mo ya la dio con. Me lo cono de me vamos de. Cabine de militares tu ma para la ma de o zulu. Mo ngo para lo con la di mala sabuti me lo ya. Ye buye ko mi ko ñama. Musa ñako suma braje ya. Bimena momri ningile za ngoba ereka somane bimena do ningile lo ngoba ereka somane bimena wacha ndolo wasu no bega fredi ba mo do ali ni yenya na ibada somane na te na mori nyagale me jeba ni ko la e kono susre bro di amangre to no ga ya duri no ma de nyama na ajula ga ya jibrila Madara zoro se fuma kalabulu. Madara sa pare de kalabulu. Sasa machame mna jaya kengi na jaya jabo. Musupa pro me mna jalo nya kenga be figo. Cheba pro me mna jaya kenga be figo. La pro me mna bila ko ya kenga be figo. Sunguru me mna sunguru ba ya kenga be figo. Ale mimana kamele baya kenga be figo anga jenga su anga jenga alabele ala kele masayeba masakre de ala kele mo ayya bere jere la be manga Aperga wamore jamano aperga laliliga jamano aperga ngone vada mati yeti be manga akono wari pada magana kere buya kenya nyino masama ko keleno ngone bulata boka teberi kai be kuna wole chamo kuna desa wole ka fana kuna denge berga jigila sababu dimi mo ko mena salo me ka tian fara pampu Madrani sabe kita kurunya kelekenye. Ya ini berado ati ini berado ya. Pare ko akaburu solo kuisi kisui kungoroka ala dali. Jeli bai makobe kla yari ndugu se kana ka kwe. Ibila nyina mabe kenye na mande ko fa makote kla na nyina mangalo kwa te paralo. Ni vole sanyo ye burkina sanyo. Ale ka mobili sangani ne kono no makwaza nyabla berdo lara. Kakuni vlasa kamarigala ya memanga fadian watiri shata kuna denge alega kaja mugura sangani ne ngura no mania watinya bla bro delana kaboke kay yangulo wole gulo sano wole apa si nyimba wole ko alega apa ji sangani ne ngura no mata kunya kelebe ka wama wole la ga ko nga so magwe ya mo ye nyonye taburo ni so tande meneno ni bara ko bi kunde andre trawle andre imana ka jamanya moye fengi sabare imana ka jamanya moye fengi mala imana ka jamanya moye kuma jama fola moko fari ni huye moko fakala ye ni mwero bi moye ye ni mwema wallahi bi moko bare ni huye moko fakala ye ni mwero bi moye ye ni mwema ale kala ni huye moko fakala ye ni mwero bi moye ye ni mwema adina ni lo na ni ngati kiyenda kurunya kile bekana tunga dozo ko jifa Madrani tamali una beli na ko beni chewu bimwe bane gaji mambo mo brechi drege mi ni kana bro o bojiro muri bro o bojiro bati o wati be mi nasrai ay mambo ya bra wu nyumi madre nga ya bombe ko rani wala mara ko no shama be ko de ko fu dala ngui bena ko ka bana ba to be wuli ka baro gani mo yeti ba ya mo ngene so sele bro je o de de j'ai un hiver d'emballé folie de
sabari mangamma na ika sabari amana mo fa ro fa no anana ngone juru la gelila kana tewe no dia nyami fa korole ko o foli de mas no kura ko te be sa ele ma ro dida je sige atna talo le fe fe ke timo ba bela wali ma ina mo do to ira ma kana ka fanta de na folo tiki do to ira ne ba la be 2025 ni ko na be ke manai ana ko bo mo de le jai Magani ko gani ulo Mo mana ke present fo ki punya doni. Ini kan episode do nyona doni. Shugole o. Afro ko folle bi ne bi takara fasani ko e wala metre. Pare mo mo sha. Ko ko be jima ko mo ngozo be manga siri ko ka kafe mi. Jeli ba be jeli ya kuma fo mo na ka kafe mi siri. Ne be mo fo mo na ko ngamu so la ja. Ja, ana mo fa khoto sina ne sonna frola na fodi na flo di bure te mo ya te jaba na flo di bure te ti punya na flo di bure te ka mo di aro ki mo de te to lila mo si ti wuli jamaro Sili meche maba imana shukuru ni na bai kelela shili bukile no fe ba soro bu wara de kelenye nini teta ma de kelen fare ne ma boja ay mi fiye mo fa ko choche mani gone na ne bi ye ki to e ba ne ba do ko ne tabda tila ibe jo bega kanema ja mataka otel palila kitele soro snola ai ita kana kira ce fagal ko jamane shu me ho go ni dambe kena suma bela jole fo ko barkata wonu fo fe be kena ka bela jole fo ko barkata ambe wa ta kan ko ha shi kana mo ko nya ta kan no fe ala di be ta ka bla ka sira an fana kana jigin la ha ne ta ga nga dabali na bandum se la dum na be pan ne yɛrɛ seko tɛ o la je an bɛ kabinɛ ka na baw anw de ye tɔn sigi anw mana don tɔn na dɛ anw de ye tɔn sigi ka karamɔgɔ an de ta k'a kan ka président jɔ n b'a fɔ ka hɔrɔnya ni danbe soma kɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a di jeliba ma anta karotala jeliba be ne ni tɔgɔkɛ adama nɔfɛ ko f'an ka kɛ sababu ye k'ale bɔ senataama la an ko a ma k'i dusu suma komi waati n'a kelen k'a ji sɔnma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nin kɛnɛ nin kaya bi ne ni tɔgɔkɛ adama kɔnɛ matan jeliba ye n'an bɔra ni sayɛlɛma kɛnɛ nin kan y'an bɛ taa matan jeliba ka taa a ka moto bila don an bɛ 60 d'a kan k'a di jeliba ma k'a bilasira walayi n'a ma kɛ a k'a fɔ jira ye je bɛɛ n'i garisɛgɛ don n bɛ 4000 di ma i k'o bila i ka bara kɔnɔ Togola TV ka 1000 jeli tɔ minnu bɛ yan olu ka 1000 jɛmɛfɔla ka 1000 ne ntola mɔgɔ min gasi na kɛnɛ kan o tigi ka yafa n ma bɛɛ n'i ka kan ni a kan ka moto di yan ko morikɛ pere ko kan ka moto di yan a y'o ba k'i fila in na Asamale ko wara wale sukone Asamale ma wara wale Tira gale ngre tawle ila delu wara wale
Jadi bang orang kurang jadi. Besok kau yang mana kan ini orang. Besok. Yang mana yang kalian ini. Ni nak kau yang berapa? Kita le mana? Kita le kalau tidak ke berapa? Ima tu nunggu kami fat yang wati le kalau tidak ke ni makan manja. Ni boleh TV tu mulai. Sabu muka berapa ya? Kau kena nak kiri mandi. Besok kau ni. Surah kelam muka berapa dia kari dia. Mau lagi le kiri mandi apa? Ima tu nunggu kami kau ni belum. Mau beli dia TV apa nak? Semua yang kerja kono, mama, jadi aku nak kaya. Apa lepas ini kan, dia nak kaya sangat ni. Kalau ni lu berapa mau nak? Ini semua. Dia bilang mana nak beri dia apa? Ini macam apa? Iya cakap yang ramai. Andere Braule Jabran ni mendi na yala betoye Abani ala je jeli mendi na bola je betoye Wa mendi na bola je betoye Ala jere jere uni no kabinete betaye Ai ga mo ni ba ka kuma ye Preseni dei chonde paisu kanga kumayo. Jamu abi deli isu ko dela itse mina imanga delola. Beba do ibisi ka kuluk leki di fikima. Iti takurinya kele beke jia kala me. Ba bedeli kunte. Agone. Jiwo somade anaba kabe befo dozo de na ba kabe befo ka karamogo kene kaya ande ani jama be kabe la jenefo Vigi imana sutara mi bola ma parata tata de fo na ufo ka ba sutara ba na ko ni be taki ka jini bo ke do ma ko le sa fe ki ka ko lo ble ki ta ka tana nai Abana wargo thala kabe wa chandi masa ababe wa gele ni ma ababe wa gele ni chocolate be ma yilu be abana ke abana
Numuya Gogoroba, Ojele, Nuya Gogoroba, Numuya Gogoroba, Sasa Nadinga Nuya Gogoroba, Numuya Gogoroba, Kabra Kamrale Nuya Gogoroba, Numuya Gogoroba, Andre Bonele Nuya Gogoroba, Vajana fallait mettre présent à Nîmes, on sera mort avec un chouette. Présent ouvert. À quoi on va dire c'est mort. Et là. Cabinet. Présent Malaga, comment il fait alors?
kile soma ke yo na lonina Cable, prendamos cuenta. we ke yo na lonina belo Ana tatiga wa. I am
Sulakunu le sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Kabinena sulakunu. Kabinena sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Kabinena sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Kamara na sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Sulakunu le sulakunu. Andre Traore di Energia. Podemos papá. Michelle denga tu se sumo. Ay sabali, ayak kala ni kira kama, ayak sabali. Ayak kadondo ni ay sabali, mountain la ni ay sabali. Ay sabali. Diare barudi. Andre na wenga bigile muribu. Kiya bezina kiya delunga. Sabat baruro, ay sabali baruro. Susere baruro, kiya baruga. Tuma bradra wazuno hogare. Amoninga. Susere baruro. Mawai nyoi. Aduh mereka keramang na hanya kelinga joya kan mereka oleh beceli dengan. Namun ya aduh dia mana. Isu kalau yang mana gimana dong nggak balapan ni. Kira babi emang nggak yang sabu ni. Kerana yang kini ada tu dah sulit tu. Beceli dengan apa berguna yang baik ni tu. Ada macam yang baik ni tu. Macam ni macam apa orang Funi bifrant klinik. Funi bifrant klinik. Balik
de Bemanga, they will be Walaba, Ma Andre Travel, Brabra, and Damani for Bajudala, but I need like a Bugrege. Kadosi no de Vadian Wadri, Kamaruzang is on Lutheran. Andre Travel, like a Boya Akra, Karen Andre Travel. Yeko be fofo akonya mo ko sele dioro adama jigi ni wala sanyo Traoré jigi de shu ya sandra jigi la mo ni wala mo ne fosu mela jigi la mo ni wala afye ko ne jigi la mo ni shu mo ko de la be Andre imana ke jamanya mo ngi sabali ngi brula ki sula ngi sabali ne frali bala e bala se ma ke kwazani la yuli gele ma ke kwazani muso ko che ni shu ini mau tiga teklele, ulang kau ni kerana teklele, dia kau mana long ni jampan, kalau mana tiga ya, besok Andre Traoré. Mama safali ya kuni jiro, bemanga, ibarat kau wama uri lapir kunai, ane mana mana ni nyakrenye, neranga, pela dia mangre, mau kere dia mah, dia mangre. Onda beni president mule kamulo masama bugrena mo tege president baza jeni manga kaniri kuba kunna ndeni yaro Andre ne ma fina ngo mo suma be yini ka doya e ma adu no ngame yini suma be yini ka je yani mo suma ni yalla mo lo yalla fa library ikra mo de yino mo afre be de yino mo ikra mo de yino mo jafre ngumra ko de yino mo fe be ebri ma suma cheraga ya duni ibri mo maga fake ebrila lamrin fake ebri ma suma burle fake de yino mo mande fake de yino mo Andre Traoré uli kita ko mero ke toma to nima susile pro ke ro Suru kabo flan nebe lungri gilin namola. Itu makan semua nak kendo bagai faidi nama. Andre Traoré, kamera pakai saya ini. Semua, dozo, nanani, lima dongkoke, limi apa, sangrenu nanaya. Ne ba frila modi ni ato imake wekisi malo ya tala fufu itala tefuna kala adejele dole yalla je Andre Traoré lebsene fijini agisi le ko masa mango gelema Andre Traoré Andre bodo lena Sabre tu dia nunggu Andre Traoré. Ya apa manis sama jamin Andre Traoré. Kau kaya lu lari ni kau kaya lu lari ni kau kaya lu lari ni kau kaya berizan ni kau berizan ni. Macam mana nak main ni ulah? Kau ada bela. Program jangan jadi kelena. Fatah mau Andre Traoré. Andre Traoré. Enggak ada bagi sih dia pun. Semua ni kau berdekat ni, dia kau belah menjumpai ni. Andre hijau mencari. Andre Traoré. Ini baru kaya orang macam. Andre Traoré. Kesunuh kaya orang macam. Andre Traoré. Kesunuh kaya orang macam. Kabinet sana ni orang ni orang. Kabinet ni dengan diri ini suruh baru.
Mo te dara be. Aya ke je mo la na e gere ke mo la ni. Ai je no no ki ya ki do no ka nyo se. Via kana ko tawani shu ndana fa jogola ko ndana ndama kana siga fefe esi ba fa mun tana danga ere kana siga andra be siga kana ndo esi ba fa mun mo ba fa la ko koroteti o be chente koroten ko langalondo de billahi ngalondo ngalo yere do e vie ko ne ka do anga ko do ka do yana be sa vie ko ne kuma mai de mama mentana fo esi ba fa mun ko do be ko no ya mancha ni bari sakono na no me fi chiwa ko me na se ka muso ke benyi shu kile mu de na no me fi o che manja ha fini ka bari ka sa na me fi ante tawle ai no ba mo kala ke kono ya ante tawle Mima Andre Lo, c'è Andre Fle. Mima Andre Lo, c'è Andre Fle. Allora Andre Fle, Ibila Andre Fle, Andre Traore. Io come fobo. Chi tu ni ironino, però di dire niente. Chi tu ni ironino, fobo giuro niente. Chi tu ni ironino, davvero giuro niente. Chi tu ni ironino, che va giuro niente. Afara ki Petro ke fere, afara ki be stratige, afara ki be nyenyilige, afara ki de moye. Andre Traore be ga de be, iba ba make ba ne mandini wasro, iba mana ba dinga muno wasra jobe foje. So man se ja jigro de nyenyilige mana sro jobe wulu. Ma afrinda be ki de jengre mo de mana wulu na man ka tra pa de iba wulu ke le bazane. Chiwa ko na wulu sam bisi ba ndu to ti la jamu tra muso ti be de di ko. Ni sa sa jola ki ba wulu, ba de wa ti ka se ko ke di ba ni ka tu mu le ba ka si. Kanguru, non mangia mangia. Kabine kamera, ne kodo no bai plani ni. Fati amang aine daune. Jagdira daune. Nambare kanye. Yo guna pe dane fili wal fene krosi pe ne kro mono fo probra ke. Andre Traore. Ni mo ya kule manji yankono. Mo la kuningile mo je mo la kuningile ko ba kunda ande diaro. Ni mai ka fana je ya fola. Amna se ko kula ke ni mete je yi ngalo mo. Jo mara sama su bo miriana. Suru ku te da ngulu la jo. Ma de tru ba bangi. Ni bale ti beto lai. Anya ma ti beto la. So se le bolo ke ro. Ma sa mo ko ne. Ka mo ni fulai bo di bi o ti beto la. Ka mo ni fulai bo di bi o ti beto la. Ka kula lai bo di bi o ti beto la. Ni bole kali. Ola ni kali yeso kula mo ye nyoye kali Traore ka kati kali wule ka mo abarika wa bi ne wule la ti fi ko mo kali dire ke dia bana de mo ma saru me ka dia bana andre ba dia mo ni fo kule mi be mo e ta ko do ke ne ko ni yeso me ma de ka mi nyonge ko la ye ko no ba di ya bi la to so ba dia wa di tama dia da ko ya sa muso ya sali nyonde Yo no wanda na salima ga de ne ya baloni Viegone Aparika. Ia angwa presali fasada ni na fora jama mako horanya ni dambe ba chocha mana falo muso mana falo gurugu into no te chocha la iba soro itaide ya kike horanya ni dambe kono ote kike horanya ni dambe je kono ote ai
Suna adama denga wolo iyera mai te horonye te dameti de farakanga kila bai ni mo mana je ko mai bada bla. Presa. Ima bla jamanya fa ko wari bi bulu kata me beka ima bla jamanya fa ko dole mi la kata me beka ima de bla jamanya fa ko sebi ye kata me beka ba na kontra sema ngula boli kata di alasan dramani watara mama diri made ki ka se jama ko rakibese abise abariganya besa nani mo nine Andre Conflit Andre nine Andre Yam Sogoro Andre nine Andre President Andre nine Andre ale de isi suduru kono ka koikla akono ka koye akono ka kla ka fo kusuma to bela ba me ma ka mina sigi conflit sa ba ko ni mana ka ko le te ti fana ka sika ko kugla nai me ya kla jamana kono ani jamana ko ka Andre Traore Abariga Papisi de ko sume ko ribari ko John ko Andre Traore ambolo fana kono tuguni amongo changa ngenyi ngara Burkina fana na de Burkina ko lu to fanya na amongo ta dongo fo yere nya kaye Abariga ayada mina niminya foro de makufa jala bale kumani khalifa jala fajala ko leso ale atura fajala ko la fo fajala jine boraye Abariga kisigile to okuna ko fajala jine bole nye jeleba ma daga do ka dima ojo ha jole na wile kasama yamso koratu ma ko safe akoy jeleba itama nyogo bi jafa ijeke nyogo bi jafa isigi nyogo bi jafa ngama bati jafa la ne manan kalim bala ka jine daga do ka dima ay be jabi bati ni shu bakro fafa ibla le jamanya bakro fafa kibese jama koro ba jama e che ala digla ni chef na tegle ye imiga kala leunye ubi ko ro jama ba cheni chela dege tekele chogodi chama me kulshida ka fo ko kulshitiki bete che norma bi shigi ko engalo nye ba mana kulshido ki takanga ki yere che beta ta yere beta ta frakoye ba mina kuma chuni rola ba kuma be fo manya be ma bla kula ko be do manya be ma bla kula ko be fo fana manya be ma bla kula nga prese ki jate ka jamana de igi miri kanya dobe juguma ka kono ika so koro ika no labla dobe nyumanke ika no labla dore be baila ika no labla ngai mana ke isigila ki ufla doro be fleni inye dume mi me kanu nyejira o be jama wasa angre vie juru fi yo ko mu be kwala ba mba do eni ne ambe da bishu maya bi folo fanga nyo soro le 17 de le 7 koni ame blanc ame bitain blaya eni ne ame bitain blaya ame lucette fana kono na femana bo bitain mona bina sega langali fana lucette iti chu abatu seldi kawrede me dama bela jene ko ya me ido me grupo ora ane tabe kena jama bela jene ko idan zo ada me tigo fuka horon idan zo ay ma ngara idan Anyame danzo ura TV fu danzo jilba ne okacha kia mimi kumina tani ambara likata ojo adre ana gurukun koroni namo mala mulunda kono wallahi ojo leka sai jilba ne Mwa nemi jene mwe Namo Mwa mimi mwalo Namo Jene utika Oche Kabri Mwa mimi tisi mwalo yaro Namo Misu kubeno Tia Ana suka jene utika Tia Angri Nafi jene mandi Tia Jai jene mandi Tia Ana gugu jai ta Jai chala re nigara jai le tro chala hara Tia ala kisi na pili jai ami an horon da mono oje ane gugu sambe oje ma chama mpade be Tia do be lagine namo do be Burkina namo do be Mali namo Minu be taga do namo le mo bindo bibina mi ne wele du ko na taga do mo bisa ba do bawa ka mi fa do Tia mo ma
an grupu de dambe Ani hore ya di. do manda ko ile kana Ah, wala ke sai. kana do an grupu la kana tla kana bonai Namo. abe bola Mobili ke kuchi. Ida. suba ka tondo Tia. dunala ibi sa ko Odo. ni dunala Namo. ibi to agu Okay. mene kuma fo Namo. sumo be ko atla Soma be. President. muru be ko atla Mori be. mama be je ko ka dan ba ka donina Donina. be ka atla Okay. anga grupu ni mama ni kunda kai kumichano Ibe saya ni ya ka kuma bu. mama ni kunda anga grupu na ikumichi ni mami ndani afadola kidani badola kidani kalamfaka donina ikunda grupu na President, it's a guy if I do go sort of keep, I do go sort of a clack, you kunda guru now. ikunda anga grupu na Ah, runtu wa ibi kega kulira Chia. ibi kega jula ibi kega kalamfaka ibi kega fani bale ba don ko e bati fui Pariga tungo chawli control me, pariga no really kalere. Tata. anye kube somre dilba ne andre kube somre ega fam Chia. ni kube somre Chia. menga grupu ni no fa nga juga dando waktu kena kan ali yere bade ni dulu kala mini dige ega fam I think about president. anga grupu te Ayi. Kurenga guru kuja. ne de ko ni min dani a fadona badola na ka kulila na kalamfana kulila ay kunda gutna ta Attention. jeba la kali Kojo. dawa anda ni dabara dele Ayi. billahi talasi dabara te Anyayi. President dabarate ba sumur do digira ki dabali kadalu jugu tige Jelika ya fotuguni. ka kiri jugu tige inofe President a sere mo to fo mai suna bena ni maloi ni corona chakera ka wele akaso ka sele nye ka kla ka famo wele no de jana mu ye kublala Tata ko. ano mi ko mi ne andre so suma ya ko ko mi ne so suma ya ko Kawri. atse ka fo ka suma ya ko mi ne so atse ka fo ka Ida. eka mi do Obla. Chia. anga buku ala bi ala ka fanga dam Amin. ala ka barka to Amin. nafiki ti do anga buku Chia. Amin. jahili ti do anga buku Amin. eka famu Ida. mo ka wakila tige Namo. banga grupu ni ko naflu na woltigo banga grupu no Atama. Abe na bolo ko jigi. dalutigi banga Atikonda kama. Horani dame keche be de lutigi. Jangan jadi ya. akila tige ki wasiro te anga grupu ni Chia. Siribebia. kuma data anga grupu na Abada. eka famu ni mbi fa ka suma ka dansrala anya anga grupu ndo me adaka President. wonne kila mbatge Jona jona. eka famu ne kone ibine be Namu. ne tinga kelege Ayi. ibe ko be ken la kay la ka jigin bi fle don Abana. me nga grupu ni nit lo nga wara Taso. eka famu Ida. nit lo nga wara Ida. me amba do nyani sanwre lerna danga do nga chaw Tawra de. nyani sanwre lerna Namo. mba sambe mekya Namu. amna klaka micro mune mba foko anya sigi doku Ah, wacha. Hai tata. asuma anya do asuma dum bora walma aya fara Tawre. ne akli nyaki la kero la Andalula. President, dai rega kwadra kibe pega ni boy. Ma bien mo jari ya do boy cliff line na. Abi be na ola, ode la moto dia. Kujaga jaga sawari. mena kono fula jasa mena grupu jasa wa mwana kadi kono fula ma
Ayo wa mugan di sula, shina fana be wa mugan. Wa mugan ka buku horia Ani dambe jansa. O jansa. Ko Be wanandi jilu bema. Be jilu betai. anyame Be wanandi bono jili bama. Be wanandi tula TV ma. jilba boro fala sada Tula TV la. bono jilge Aya ke tora. Ni président ma wardi amogo tambo nyona sa. Aya ke to tula TV la. Tiens, d'accord Smo aya ke tora. tiens, Kono flo aya ke tora. tiens, Ebe tula TV de wele. tiens. Ati prisini Wallahi, abe wuri abne ka kula. Aba musuna dimba to akokana. tiens, Kana tlak ni to yini ka dima. tiens, Ka jama yini ka dima. Tiens. Salo yini ka dima. tiens, Atna fui maninja. tiens, Aya tigi korda muso Aya ki twara. tiens, Udimba tiens. Aya ki twara. Namo, Kwa be baramina. Ida. Jama na kunya. ida, Aya ki twara. ida, Bara. ida, Juguya ba kuno. tiens, sama Dan ati tu anga tola tebila ida, Donc an foli bɛɛ lajɛlen ye. ida, N bɛ n ka groupe jama bɛɛ lajɛlen fo. groupe yame N bɛ jama fɛn fɛn nana n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. ida, Ka dugawu kɛ bɛɛ ye. Ka dugawu fana ɲini bɛɛ fɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'an kanu to ɲɔgɔn na. Ala y'a nɔgɔ kun ɲɔgɔn na. amen, amen, amen. Aw min sɔnna ka ɲɔgɔn to yen ka na jɔ k'anw filɛ. Namo, An b'a ye fo. An bɛ dugawu k'aw ye. amen Minnu ye denmisɛnw ye Ala k'a kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye. amen, Minnu ye muso ye Ala ka bɔ a diya. amen, amen, président. Minnu fɛn fɛn Jɛmɛ fɔla ko mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka ban ale sɔn ale bɛ sɔn. non a y'a hakili sigi a kana presse ni presse la i b'a jɛ. Ko ni président kɔni banna tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ diya ale ye. Voilà n'a président y'a jɛ ni sɔrɔ y'a sɔrɔ a ma ko ne fɛ. d'accord Ko sula k'i sɔnna k'i i ma ko fɔ a fɛ dɛ. Ko ne fɛ ni sɔrɔ y'a sɔrɔ hakili bɛra. Ayiwa. Mɛ a mɛ hakili bɛra donc hakili sigi dɔrɔn. d'accord donc n bɛ dugawu kɛ jama bɛɛ lajɛlen ye. Tiɲɛ. yame an bɛ dugawu kɛ an ka jɛɲɔgɔnkɛ min ye Kabinɛ Kamara ye. kamara a ka muso regardez Ala ka don ɲuman d'a ma. amen Fɛn fɛn nana yan ni fɛn fɛn bɛna sira ta Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman don. Amen. Ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la ka taa hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ka taa hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ. Le 7 an bɛna tila ka ɲɔgɔn kunbɛn Julabu dɛ. Wa sa Jurabugu, Jibo Jurabugu. Voilà Djibo ye Julabu. Le An 7. bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ le 7 o ye dugu jumɛn de ye. Daloa, Salia. Daloa an bɛ taa Saliya fɛ yen. Aw kɔrɔkɛ. Voilà o y'an kɔrɔkɛ de ye. Donc 23 février 23 non. Bisibu Jalo. Issu Diallo le 23 février. Voilà le 23 février. Encore. O ye Issu Diallo fɛ yen. Diallo. An baara le. A tɛ dabila. An baara le. An tɛ réglé. ayi I ka faamu. Tiɲɛ. An tɛ so ma daba ye kumaba fɔ ma n'a ye. ayi O tora ne ma. Mɔgɔ ni min se k'i ye i b'o de lakali. Ni min t'i bolo i b'o de fɔ. tawre N'o de n'a bɛ bɛɛ mɔgɔ b'a ye. tiens A ma se i k'a fɔ ko bɛn b'i bolo. A ma se i k'a fɔ k'u b'i bolo. A ma se i k'a fɔ n cɛ ka ɲi. Mɔgɔ ka to mɔgɔ k'a fɔ. tawre A ye dan. iko Hakɛ dɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Dakarijan fo. jakarta An y'a dama an b'o waleɲuman dɔn. tiens U ka an ka jeliba Jansa Modu tilenna ani ku konate ku tawre u ka hɔrɔnya minɛ ale danbe kɛlen de ye Jansa 60 ani Modu kura kelen ka danna ji dɔrɔn. Tiɲɛ. Voilà Adama ani Jakarijan. An ka foli b'a ye. Tiɲɛ. A tɛ nin tɛ danbe kɛnɛ ka hɛrɛ dɔ ye. Tiɲɛ. odo Ne danbe kɛnɛ tɛ nin den sɔrɔ. E k'a faamu. Voilà a bɛ kuma mugu min mɛn fan bɛɛ mais an ka groupe la o tɛ yen. Tiɲɛ. I bɛ waso jalan mɛn fan bɛɛ an ka groupe la waso jalan t'an fɛ yan. Waso ye fɛn dɔ An ye. baasi t'anw fɛ yan. Ah. Non. An bɛ bɛɛ bonya. I ye denmisɛnw ye i mɔgɔkɔrɔbaw an bɛ bɛɛ bonya. Tiɲɛ. Fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo fɛntigi de ye Ala ye. Maa si ma wuli ni nafolo ye. ayi Voilà i mana kɛ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ i bɛ dɔ ɲini dɔ fana b'i ɲɛ. O ye tiɲɛ.
voilà i mana kɛ lɔnnikɛla ye i bɛ dɔ ye dɔ fana bɛ ɲɛ i mana kɛ tɔgɔtigi ye i bɛ dɔ ye dɔ fana bɛ ɲɛ i mana kɛ nafolotigi ye i bɛ dɔ ye dɔ fana bɛ ɲɛ adamaden tɛ se ka fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min ma mɔgɔ ma deli ka fɛn min sɔrɔ donc an ye bi ne bi jalila kana fɔ k'a man di min na k'olu t'a dɔn walima ko olu dangali b'olu kɔnɔna na voilà yanni i ka kɛ bi yanni bi ka se a ye jigi ka bɔ yen donc n bɛ min fɔ jama bɛɛ lajɛlen ye naamu an ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ waso anu ka kuma dɔgɔ an ka village la kuma dɔw tun bɛ yen a ka kɔɔri tun bɛ ɲɛnɛbɛ a kɔɔri ale ka kɔɔri tun bɛ ɲɛnɛbɛ a kɔɔri moto dɔw tun bɛ ko cyber 100 jama cyber 100 o tun ye 1,500,000 de ye a tun b'ale kelen po de bolo an ka village la a tun bɛ waso n'a kun taara dɔrɔ sanyɔrɔ la n'a nana min sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ ta a b'a fɔ ko non n'a sigira ni muso dɔrɔtigi ka mɔgɔ wɛrɛ se a b'a fɔ ko non ale a bɛ mɔgɔ sɛbɛla ni fɛnkɛ ye 50 tantan ale don nana ale bɛ litiri 5 de san ale bɛ ale bɛ litiri 20 de san donc o tɛ se k'ale nafolotigi don i ka fantan fɛnkɛ mais min cɛ min man di a laban ko juguyara n'a bɛɛ a laban ko juguyara n'a bɛɛ a bɛna bɛn san min na a ye kɔɔri fara ɲɔgɔn kan tasuma ka kɔɔri jeni ala ka fura o ka groupe dɔ ko jepa mɔgɔw taara ka misi parce que kɔɔri de engrais ni fila ta juru la k'a kɛ o taara ka misi min tun b'a bolo a ka sɛnɛkɛ misi ka taa bɛɛ mɛn ka na cɛ kɛ a bɛ taa contrat ni prix kelen de kɛ mɔgɔ donc adamaden ni fɛn b'i bolo don min na i b'i yɛrɛ majigin n'a kun y'a sɔrɔ ko tuma min na fɛn tun b'a bolo a kun y'a yɛrɛ majigin tiɲɛni min y'a sɔrɔ mɔgɔ kun bɛna dɛmɛ mais e wasila tɔɔrɔ don n'a tuma min na n'a tiɲɛn'i bolo dɔw yɛrɛ b'a an b'a ɲini de k'i kun digi ka bila duguma yɛrɛ parce que wasila ka dɛmɛ donc hali bi ala ka dusuma d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma adamaden kana ɲina kulu kɔ mɔgɔ de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ ye n bɛ min fɔ ka fara a kan n bɛ ladilikan min di mɔgɔ bɛɛ ma adamaden kɛ ɲumandɔnbaga ye kɛ ɲumandɔnbaga ye a ye tila kɛ ɲumandɔnbaga ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ka kɔrɔ kana ɲina a ka ɲuman kɔ ala tɛ jigin ka mɔgɔ dɛmɛ ala bɛ mɔgɔ de bila ka mɔgɔ dɛmɛ a ye fitibaliya dabila a ye gosuguya dabila fitibaliya ni gosuguya de ye diɲɛ tiɲɛ o de ye diɲɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen mɔgɔ n'i kɛra ɲumandɔnbaga ye i ka ko caman bɛ nɔgɔya i ti to gɛlɛya kun yɛrɛ mais i kɛra gosowuli ni fitibali ye i laban bɛ cɛ juguya sira t'a ma i laban bɛ to yen kelen i laban bɛ to yen kelen donc an bɛ bɛɛ lajɛlen jelikɛ ni ye président ka kɔrɔfɔ ye k'a jira bɛɛ la ba ni ɲɛmaa bɛ kuma a kan ka ɲɛmaaya kuma de fɔ i bɛ bi tile fɛ n ko bazɛn min kun bɛ ne ka na ale de y'a san k'a di ne ma mago a fana ko anw bɛɛ bɛ kologileki don mais jelikɛ n tɛ fɛ k'i nɔgɔlen ye n bɛ fɛ k'i sanuman de ye k'a fɔ ko an de ka groupe hɔrɔnya ni danbe ka jelikɛ filɛ nin ye mɔgɔw man kan ni an de Tarawele de ye n m'a f'i ye n ka tora etaji sanfɛ ne ye boloko 3 k'a la ko ne ka n daminɛ ko wariko de bɛ ne na cɛ misi wari kɔnte la a b'a dɔn jeliw a ye 400 di aw ma k'a di ne ma n bɛ hɔrɔnya ni danbe de kɔnɔ ne tɛ cɛ fɔlɔ k'o suma ni hɔrɔnya ni danbe ye sinon ne mana bi soma baro la ne bɛ cɛw de ko f'i ye ne bɔra minnu bara mais ninnu ye kale de ye yan voilà Ori,
kuma wale kana wari kuma kana Jaliga, ni Andre, ne do fiye, ale mana bo, igora, ibijo, kasabu kamunye, ama kulunga yela, wari flabula bala ka jati, wasumuru ni mana siga kamene ni mawafi kabula saradi angata, suna nanda le bila betu iba kata, diku mana kaya mana minta mo ya gazile. Dibo kamera, ate dura kulubo kalaba pojindo kuboye. Fakulila dirige belura, fakulila kurusi belura, fakulila dirige belura, fakulila muzu belura.
Munuga Pakalika Kuma, Renero, Turmataka Pakulika Kuma, Renero, Munuga Pakulika Sema, Renero, Tamabajuka Pakulika Sema, Renero, Munuga Pakulika Bulubari, Mozomojuka Pakulika Bulubari, Kabel Kamra, any from Zulu Kabelura, Yaka Kabelura. Oh. Saya mau bagi nama kamera ini mula, jangan mati ini mula, trofet ini ju, komasul buat ini mula, siasat ini ju, campur ini mula, mau jadi apa? Wah mereka dokoma, jermo. Kabine kamera ne bezrena dangujina lelawi kirmo ngore bazimine mnagado koma ro mnagado koma kirmo andre traule ne bezrena dangujina lelawi kirmo Kabine kamera ne mnagado koma ro mnagado koma dibo kamera ne bezra la se tina le lavi kirmo nani baro kirmo nani sumo Oro que atenga sate jolido, que todo diri yama. Abena jala yaga ya suru majba de tilawi, todo diri. Jaya ko na le sate jalo, que todo diri ma. Abena jala ya ko ne mo ke sate mo bi mo ke na buji. Ada modi mereka tamui dukuido la. Ada modi mereka masai dukuido. Ada modi okirila pa problema dukuido. Jaga mereka na jamna nyuri ngeli kumat kini mula mohle teri amone. Ada wala kon ko ni ni so. Mohle teri amone. Angreja makane bolo be ko bolo ay nona di badian watiri. Bro gadi ne. Rasai, kagneyo na rasai. Urogia dinge, merasa alame, sasa dinge, merasa alame, kangamadia, ila merasa alame, nuji ila madia, ila merasa alame. Maya jabaro, merasa holi. Merasa boleh Andre yelo ni, bahagia mangna korok polo. Apa kamu tu kau dah ulati, bahagia mangna moye nyuni. Subah ni kumbe jadi ni kamera ni ulah korok mati lah moye disuruh. Moye nyuni. Cuma nyombe flow bani korok dua tiga semua korok di, bahagia moye tu tolong kau disuruh apa ya. Jadinya ila merasa ini mana ni negeri lagi ni mak kamera ni mulai mana boleh tadi mak orang boleh lagi sirah kerana kita flight ni dulu flight yang waktu dia masuk dalam masuk pulang buaya tu sangle kamera sanvila kamera sanzaba kamera sanani kamera sanduru kamera Sangwaro kamera, sangulumla kamera, sanshigi kamera, sangkono kamera,
Kamera na tunkara koropole ni tunkara namara to sai bara jifu bla fatiya wa dro bode sai ya kazo la barika da amfila ko la bisala fana amene kamene musila wuru ya foi ga barika do ma fe ki signo ni ya no ko bla de fatiya wa dire kelengale bo ke uru ga de ne ga ko mo nyina dungile ida ka mana ga juguma ya be nyoyi mana ga nyuma ya be nyoyi ni sunguru ba faga ni ma ba faga be do kare wulu ko je kana hila la da wulu la da be sala ya ja so wala ga mara sa ro grimala o biji ba ga na le mara sa sasa na ne mara sa la me mo ko mangane mara sa la me kabila ya misi fagala lolo ibro wori di soma ndo ma we be soma ngwe kabila ye ba fagala lolo ibro wori di ngoni fala do e ma we be soma ngwe soma ni na deklene jiri ni kuma kala deklene ngoni fala di barata la deklene sunguru ba ni tiri deklene ni sunguru ba shile kabe mina ma jali bote sheri kanga iranga damo ila mo yenyonye suta kula ngoni longo je fal ko kay allo makoro kawaya kenale kono dati ibra be hobri masumo chamori kamera de la wuli de aki mori kamera de nge ma be ki wuli kibla ko ngara do te ki to man kan ngoni nyakle gi bay ay sabari ala do diga te munu mulu jama kacha ay sabari wuli ki to mama nyabila parolo kan ka ko to ri femi Vege, ne ma vie ngo klite bonya na wuru fila chela ma. Vege, ata washila yere ma faka bara de ke suma ke mi bara ke isiro de masa. Vege, imana bonya ne ye ka dana ta ko dotoro ka to bola dro e operation de asoro. Erne gone. Ko beki sigi, jaru aya ka to ama dogate. Ko beki sigi ko kalane yɛrɛ ka ca ko dɔgɔ b'o la fana wa jere mana ka baro la jere ni wula la baro ni sura baro ko bɛɛ k'i sigi bɛɛ ka baro la ni wula la baro ni kamera wuli to ay ba dunu ka be fa ke mangene jere ka ja wuli to Orate para de agora ni ila mo fa baro ke ni kamera sala ila mo ka saburi ni kamera sala kamera beri kamera sai beri ka lawa ta wuri la kamera sai boke Possibility ko mano problem ni ma kuna pe da ne fitri wala fene possibility ko mano ko problem ke so bro je ni mo de mano no wato fa bro to branke wai fa bro de clinic for this alone ne ko problem sai no ta be bangi ala ka mo ne ve da mano ke takere na goli ni ma ko ma ko ga la takere se na ni yo ma ko ga la takere ko na ba de ji ba no no ka no na do mo yo Ngulabara, camarado. Mori camarada no no dia dia siasa da dinge. mo mo ne ni be mraza Como tiki kone. no no ga ya na bodo iba mraza abis mo ni ora ne do mraza ro ka ne wo mari ya ni da me ho le ko na do la ke ba ka boda ke ala be ga isaba na ni kai da fo Gaya de mo ya ko kuma bo ya de ba de mo de la de mo suba de ko be de ni Wala isra camarada do fori de mazaneri. Pero yo ni de ni do na mo kamera ni de o mo Kisu bijalo teriga de bado. ni Jalala ni mala ni suba ka do bari te korote ti do mori te ji te ni la memma Salia do ni mo na ale de venderi do.
Tana mrende foje. Rogadine subali ku bidegre da be mama. Ai mana wati beno ba suguro yume ko tera do namba fere ba do buliyari. Yes, moro tombali do. Ai fere wati beno ba angre jando buli ko kan ya sandrai mamuni ngame. Yes, moro teriga edra. No mana wati beno ba kare kan je do buliyani kondolo shishi mandu ngamemba. Ai mana nya juro ne fo ma dauda kuru ne juro ne ba ni je ko na mo de la juro fo. Ande na jagari ja teriga. Mana wati beno ba jakari ja tirige dilini mboga yandirileni. Ande na teriga. Ay mana bandiri ni adama sanno ay mandiri kame boli ni digi domboli te korote digi domboli le ndiri bok mandiri Unjo tiri teriga. ndiri le ni abre ndiri le ni ndiri bokani sasa na ni ay mandiri bokam Ila zo. Kabine ne wala lo mele ati bi diamangre fa diamangre mo mena sa lo me ka diamra ba su fa lega ba sungru jeni jenu mo mana de fa diamangre ki ma je ba ngoni ngame ma za ma ko grenda ale kiri mana ja su ko ni ba pro te nyo de guru oh je guru be mo ya guru be fe je bana na guru ne fe ne je bana na guru ne ima dunu ngame ko li kabine ne wala be mo tige ne wala kabine ne wala mobile nyuma tige ne sho kabine ne wala kramo nyuma tige ne wala an bariga langra mo ifrae bariga de kramo frane kabine na so ma ya tamana ni biche do ko be se do ko ide se do ko bala ba do ko idala ma imana bara men namana ne fo ba juta mo ba fo ki de se ba ni an wajiri kami be nyo shisho be kla kamu farafinya ko le ma dian kono de wala tigi ni na fulo tigi tegleni misi tigi ni sa tigi tegleni sa ye nyo ngati devlani misi ye nyo ngati devlani ba ko ye nyo ngati devlani ah je di bo kono di bo ga ya ko bi ni wala su kono nyabo Frida kono no su muso kono no je kono no sa da muso kono no bonge ngono lu na la bonge ngono la libe ga su no tekela dugo bana kala bene kono no ku su se le baro lo de dia mangene a kabine ni wala ite de go ke bi ko ne euro kya dinge ah ni ni chaba yamru ni ni ah ni ni chuba yamru ni ni ah ni ni bawa yamru ni ni du bo bi la ni bo gai Neri boga ya gima dunu ngame dia mangene mo kama sa lo me ka dia braba ni bade usigile gifle ite usigile gifle fade ju usigile gifle bade ju usigile gifle ni ju usigile gifle ni ju usigile gifle Andre Trauli ni tiguti mo kama ka di fere na mi sura bi di fere la ka serbo o ye nyonye kabine kamera London ni beta kilini kabine kamera London ni beta kilini kituni euro ni no korode di lo nete kituni euro ni no oba ju lo nete kituni euro ni no terega ju lo nete kituni euro ni no wani manji lo nete wani kada mbela urokia e fanya wajiri ala sajuru make kwazani ala soma suri make kwazani ala yoli make kwazani Jago kogele muso ko ta wulu mana ka demi wulu demi ka jo kone nyina mna kwaza muso mango de tetla ko e mna muso kama ko demi la kerebe ni faje ka nyabo o de de ke mako nyamoi fani amu sasa na dinga ino ndu ngame ita kele baji nyini nyinande ila nyina ko kele baji nyini nyinande ila so ya kele baji nyini nyinande numu ila kunuma boko de telabe krote duma tigi ni mula se azra tigi ni mula buri bi tigi ni mula fari bi tigi ni shu boko de telabe ale ka kara mo ko ya ko de fadi an wadiri
Mahamuri Bosimala, Nekabo Kabinema Lono, Emana Latru Laju Labemanga, Kayi Baba Jo Labemanga, Kasaraka Baba Jo Labemanga, Titafana Poluna Tefatiamangre. Imanasraka Bodi Tefana, or you know it. Maybe Sumaya Sumaya, La Trula, La Truba, La Dove, Nifu, Yireke, and the Dove Money for Money for Dove, Bolila, Polibe, so. Oh, no one can go Fatia, what the way must I hear a project Moka, Mosu? Get up, like it's a lot. Kamerakai ana de boy ni sura baro dunu foko anye la duru ko la duru ko dunya bore da la ra ko de anye boli ko la lulu boli ko na dunya ko wa e molo ba ti amati le muso ba kro chen ne ko no melo su se le bro ke ro mo ye nyoye su ba ne ko be de ne e ka be ne ko to mo ngai ye sirimbo ne wato mo bla propo e kabine ne wato mo bla su ma kabine ne wato mo bla su kabine shitana yo ne la dondoni role sabine e mana kabine proponi ya ke la mo suru mo ko sabine Dike chalo dra. Lo soninde suma befe taga mai chama bese kumani jela otese kuglana. Isira kuglana kaso. Lo soninde suma befoli mai bai mana befoi ben nimisa. Mununganga fo lukanga wolo mai soro suma kema. Moide ha katakunu kasepi katakuna shini kasepi ba imo ifa no de siasa da le de kuye kalamene na ki jogo chete sor la kala sawa sumaya kono aba mene doni kono aba mene jotigia kono aba mene imana chama nyini ga ba fa ko sumaya ni jotigia kelende jotigi ni suma inishu kamera nyeni fie Mupuna kono roba au fe mande duguma kolo sanfɛ mais nteso bɛɛ ma dɛ mɛsi fata ma ba fatɔgɔfɔ ma ɲi tiɲɛ don bɛɛ fa fɔli ma ɲi tiɲɛ don ba kun tɛ ɲɛmɔgɔdenya ye ba bɛɛ fa ma sɛbɛkɛla de ye nisu ba mun den ka an ye nin den in kɔnɔ yan a sababu ye ba in de k'an ye nin ba in mun cɛ ka an ye nin den in kɔnɔ yan a sababu ye worokiya de ye n'ale kun ma sɔn an kun tɛ se yan n'ale kun dɛsɛra an kun bɛ ban ka na i ka so a barika salo nin kɛnɛ kelen in kan k'a fɔ Isufu Jalo ko nin y'an ta ye an ye sɛgɛsɛgɛli min da kan ko o bɛɛ b'an bɔ ko ba an kun bɛ min ɲinina nin don a barika limɔgɔ ni dalu la k'an bɛ tila ka ko k'a kan ko kɔni ma k'a kan fɔlɔ nka ko mana k'a kan a bɛɛ diya n ye kamara suma bɛɛ tɛ fɔla dɛ ba fɔ yɔrɔ b'e la kamara suma bɛɛ tɛ yɔrɔ ɲinina ba ɲini yɔrɔ b'e la kamara suma bɛɛ man ka sɛgɛrɛ yɔrɔ b'e la i bɛ hakili jigin nɛnɛkɔrɔ adama na ne karamɔgɔkɛ de ko n ma ko n kana sɔn suma bɛɛ fɔli ma tuguni ba nɛnɛkɔrɔ adama ye kangari d'ale a barika a ye kusi dilan k'a d'ale ma k'ale ka to n'o ye cɛ min mana ba ale mana fiyeli o ɲɛkɔrɔ o bɛ sɔn a ta ma cɛ k'a fɔ ni tilema bɛ nɛnɛkɔrɔ adama ta ma ne tilema bɛ aw ta ma ne na nimisa ni tɛ nimisa ni fiye kɔnɔ tɛ nimisa i tɛ dɔ fɔ an ɲɛna i tɛ nimisa wariya den no ani wasa soma fɛn kɛnɛ nin kan a ye taa sɔrɔ nin ko ida u y'a mɛn soma ni jinatigɛ ni woyimaw worolen filibaga ni worokɛ filibagaw jojugu sɔnbaga ni joɲuman sɔnbagaw jinɛjugu sɔnbaga ni jinɛɲuman sɔnbagaw ida donso ida n b'a ye bɛɛ lajɛlen fo ida k'a ye bɛɛ barika da ida n bɛ jeliba n b'a yɛrɛ fɛnɛ fo ida o jala n ye ni n banaw fo la naamu n bɛ ko dɔ jɛlɛ yɛrɛ fɔ minnu jɔlen ni k'an filɛ ida n b'a ye fɔ ne yɛrɛ y'a dɔn ko vraiment ne yɛrɛ ka di Difo denmisɛnw i ka di Djibokaw ye dɛ boli yɛlɛ jeliba ne bɛ
billahi ne kamri ba lole dangundo anyi ne fene ma kono na ne somari wallahi ne ta wasola dulare ne ta wasola mumlila ne ta wasola nafrola namo nango ne be waso nye somari ne ngongo be waso dula du mo jamane bolo somate mumli mo jamane bolo somate somate du ko de mumli ko te dunyala ban somaya to brado abiyaji lima du dive mumli dive ali ko ki tefe do so ne kam ne kamera min jole ngramo ke sale musique ne yela ko waso lo be anyo somate Tiens. Jone ka ne kabine ka somara wole mfade na mur kamaradi. Tiens. Kamera. Mbeno ke. Nam. Ulu be ileri na ulu si masa. Ulu masa. Na se buli na se asanta. Ya santa. Ya famu ya. Tiens. Ilwa nganda dogo na made. Namo. Nando na somaya bongono. Namo. Ne somari. Wallahi. Ka wolado. Tiens. Mfari mbari Tiens. ka boko anyangni arlo. Tiens. Ne ni mo tekele la somaya ka. Tiens. Ka boko mo mli ule nyongo somade no. Namo. Du mbule nyongo somade o yemma na manakane. Namo. Kese kai waso na floya. Tiens. Mo ye jamana ngono million bubule somade. Tiens. Me dilwa Ne. wallahi billahi na gojiri mete ne somari. Wallahi. Yo man me. Tiens. Jangan jatuh ke? Yo korabanyana. Wolo ne be somay fu. Somo befu. Keren anga grupu. Grupu horan dambe. Oranya ni dambe. Namo. Mai fu. Nungruku ngadinya grupu be. Andre. Yalo mi Andre jane wa. Namo. Angkere. Awoni ke kai. Tiens. Awoni ke kai. Tiens. Grupu ni alele ya kare. Tiens. Est-ce que be man famna? Tiens. Anya ni ala fa ala ka sabati. Amen. Ala ka uruji. Amen. Ala kana malo da nyonte. Amen. Ne do fo soma ay nyomne. Namo. Muri tanfe. Tiens. O habia tanfe. Tiens. Wang manga era te nyongo fe. Ante nyongo bundo. Tiens. Follow le tere soma ay barati ke barada ni nyongo bu. Ay nyongo bu. Ako karsa saliana karsa saliana. Tiens. To tra ore ma melere mina ko mi na bare vuli o ma. Tiens. Ne kabne ten soma nyongo bu na ni masema. Tiens. Tan du nyongo bu ni masema. Tiens. Ma fitila. Tiens. Andre le fene kisigi. Namo. O lambe. Namo. Kambe franonga. Namo. Am frale no ngo ko men ga ile kan kre am be bra jamana ke kan nyamodi. Tiens. Pempla le soma yare munyu ani sabali. Idan zoko. Ko be da falala. Idan zoko. Angkere. Yo man fam ya. Namo. Men terike fo isu jalo. Tiens. Ya me. Foganya. Ko tene ni soma pete me ko ne ni isu jalo te. Tiens. Jalo. Ya me. Namo. Donc me isu jalo fo. Namo. Alijalo fa. Me ngoni fala yire fene fo. Idan. Kulubana. Me la jere fo. Idan. Mo na le ni de ye min soro. Namo. Ne kamina kaso. Namo. Yo mina filinge ne selo ko te. Namo. Na soro ne yere sele mima. Namo. Na be ke filili. Namo. Wal be ambulo flan wanda dula uye. Idan. Danso. Ye nya somani dozo demizani mo ko ba be la jele. Idan zoko. Dirba. Ne. Afo viki Bigi. kayo ngoni fa nyami. Ne kan ngoni fala te viki di de. Awa. Ne kan ngoni fala adamale di. Tiens. Ni adamale wole. Tiens. Kama ngo tuguni ngo Namo. ka viki ra wole. Tiens. Ne jongale ne ni viki te so wole kasim di. Tiens. Danso. Yame. Namo. Ale viki ko fa ne na. Tiens. Ka fo ngo bongo me viki wole kana nyina. Namo. Nga sambenge. Tiens. Danso. Est-ce que kuma ne fami? Foganya. Sino viki nte sela ne ka kene kan ne kan ngoni fala yira bei. Tiens. Mini viki tegele ni. Tiens. Ne kan ngoni fala solo le. Tiens. Ngoni fo solo Namo. ani adama. Tiens. Ma ni ka ngoni fo solo mase asani mo ya fo ko anyi flanka wala nta flanka fo di ya yera loni di. Tiens. Ni ki yera loni nyokote. Tiens. Sani wa mo ko lon yu yera lon. Tiens. Yera loni nyokote. Tiens. Boni ta ani ngoni fala ite. Namo. Dabari tante. Namo. Nyokon juguya tante. Namo. Ni ka shabla ambi gare ye mobli gare la garaje ani ambi gare bi yera lon. Tiens. Inko.
Yesi man famia. Fanya. Mun vole mun ko gonya gonya. Namo. Billahi ikram wal sumara anna fidali farido. Oje. Jeli mun ko gonya gonya. Namo. Ikram wal sumara anna fidali farido. Dole ni iko kafi ma wa dama ye kuma. Tiens. Anye sumare. Tiens. Ni mugo ka fo ki te ko mina ntala. Namo. Ite tango. Namo. Ambi la toni. Oje. Mini kala tagale ni mini manga tagale. Tiens. Ya vo vigi mugo a ere hardiga ere libu. Tiens. Vigi. Ni fana be ne te wudi la mugo mangi to ko jande. Tiens. Ni te wudi la mugo mangi wa publicité kan yiri. Tiens. Ni nga na volo tro ara do zo man lo Facebook man lo TikTok man lo nyanga du jo. Tiens. Ka baraga rezo man ni lo le. Oje. Ni somali di. Tiens. Ante rezo ka somali di de. Kene ka kwani. Ko mi dunya to bara to rezo ko ma. Tiens. Amba ka ni mi zo sa. Tiens. Me ka woni zigi do la ina ne be ninga meninga. Oje. O chane di de. Anye yiri tigira anye da bari tigiri. Tiens. Est-ce que be kuma ni famille? Namo. Ya fo viki. Namo. Ntese ka fen farasi ka me mena do fara garjike ka ni. Oje. Tansoa. Ya me. Namo. Kuma analisa yele mano. Namo. Ay ni di min fon. Aha. Mena do fara garjike ka. Tiens. Mena sebe do dlam Namo. ka dama. Namo. Akatu Namo. ka bla. Namo. Dilwa Ne. billahi ni moy ma wole ka na volo dama. Namo. Abrat an gonde ka mbo kamara yako. Ida. Tansoa. Ko kele. Kele. Mi an ni mizala WD ro mun kola me baro. Ah. Mun vole te dalu ni na be woli ko. Oje. Tiendo. Na faten mun vola WD la. Tiens. Me na kumale. Namo. Sani yin na ta an nan na mulya. Namo. An sigele sababu mi mo nyini volo yo do. Oje. Kamaro nyini ko do. Namo. Lo ni bana. Ida. Me enni ay ma ay te sawo ina na ko do. Ay ta fela ay wuli le nyam ay ni ya ta lu nyini nyam ma ka sigi nyam ay to fela de. Ay nya wole la mi le ya na wole se mi do ay nya wole la wole do. Tiens. Amomli jande moto jande Tiens. mo tande ibulo fani ambe tasule be bomara. Ida. Ne kana suma ne dona divo en 2017 akali mo ko ina mo ke bindo ne to bi ba fon duguma yani Ida. blazer so ka kofe Ida. Yordo. ye man mai Ida. ne to ini kas na nga tujo Ida. Kamera. dilba Ne. mo tese ka be makonya Oje. ante aladi Tiens. wam kila tani melega tani Tiens. ani jone di mais senga no fendo le fena bolo Namo. na dalwidi Tiens. ni mo min go ka ko dalwidi chai Namo. téléphone mi be ga filmé na fa ka adla ere ba Ah. Akeke. ay ko la micro mi na ka adla daluye Tiens. Alwe. ni mo mi go nya te ko do ya ni nga ka wulele ni Ida. mo jidi di Tiens. ka ji le man ka ende di ka ke su bobu di ka ko lo daro Tiens. Kamera. ke wulu Kamera. e bi se ka fo chugo di go nya te ko do Tabu. nya ko do Aywa. ti te ko mai le man do Tiens. Tiens. ilwa Ne. suma zigile loni dabari Dabari. suya Suya. ani do Do. pa suma bana ani Oje. yiri Oje. Kamera. Tansoa. ni tolo nana ambe tolo ke Tiens. ni sobe nana ambe sobe ke Ida. entre sobe le lani Ida zo. mi soni di Soni. mi anga nge soni su soni gina so mun ga wila an sobe kodi Namo. jamala de o mu di kam o ni soja Tiens. suna ne dume bana misi ala ka banga bo ala ka bongo bo jelba sira bara de mai tara Ida. Tiendo. Tiens. ole na fa ne kam Tiens. ni ga nga fu zigi ka jamala de Namo. mala de ire ira mane Tiens. mala de ka mo gondo de Namo. mala de ka fo ko jivonga yene no de Avec. jelba ne dibo ya Nam. men ni ala Kamera. ha ni ana vulo te bala dibo ka vulo de Oje. dibo ka fo ite mina baka ne bala ko kala mate Ida. Morti. Tiens. men tenga pesi tayang ka kun la yoro sika nya wono me yani Ida zo. ni ne boto ya kun kale la gine Ida zo. soma mara dola mun ka lo vele ka yala ni to so Echo e. Echo e. ni to ro ibena ni zoro ngaso yani ni ngi min lang ani ma no kara so ni ben ta jam Ida zo. wa ne ka so afle Ida zo. Iniko.
donc on bɛ min fɔ Vicky Namo. a ye an lɔnni ɲini Tiens. a ye kana waso a ye kana nata wuli yan Ida zogo. wuli tɛ foyi di Ida zogo. Vigi yame. k'a di hali bi Adama yɛrɛ kama Adama. kuma ni yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn la Adama yɛrɛ la Tiens. Adama kulo bala. moto ta yen na n bado Tiens. an ka gondo yan Bati. ni n ye min di ma yɔrɔ wale ye tiɲɛ de Tiens. nafolo tɛ o Adama ni ko. lu na wuli mɔgɔ bolo lu n'a t'i bolo Tiens. lu na wuli bolo lu n'a t'i bolo wa ni ne ma yɔrɔ ni min k'a di ma i bɛ tɛgɛ dɔn Tiens. Kamara. i ye kuma in faamuya Foganya. ni san yɛlɛma kelen sen bɛ ne n b'o ka ye Ida. ne tɛ sumuni fɔla sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ fila Ida. o tɛ kɛla Ida. walima ko n bɛ jeli sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ fila o tɛ kɛla Ida. Kamara. i bɛna n garijɛgɛ minɛ n bɛ se k'o d'i ma mɛ ka ban ne y'o di ma ne y'a san nafolo bɛɛ ɲinina n muso ni n den ni n balima ni n sinjugu ye lon kelen ninnu bana bɔra a la n ka jo n ye nisɔndiya kamana ka mɔgɔ sɔrɔ a bannen dɛ Ida Tan zogo. so. Kamara. ka fɔ k'i la i la ko kɔnɔ alo n'a malokɔrɔ banna mi de i bɛna ne wele n ko ne yɛrɛ la malo banna hali Tan so. Ida. alo na moto tiɲɛna dɛ n ko ne yɛrɛ sanji tɛ ne t'a rɔ ne ye wasolon ka di ka bɔ kunnadugu marina Marina. mɛ n ban kelen fɛnɛ borifiya k'ale de Tiens. kan ka borifiya kɔni Tiens. n mamuso bɔlen borifiya le Tiens. ne kote fila nin bɛ so ma Namo. est ce que bɛ kuma nin faamuya Foganya. donc o kuma nin k'a ɲɛ yira ka a yira a ye furakɛ a ye n'a lɔn adama fɛnɛ Namo. n bɛ bonfin na adama ma Hmm. n bɛ kolo denbatigi d'a ma sabula an ye baro k'a kan Namo. n'a ye mɔgɔ min bon n'a ma fili da 40 da 30 la a kana na a kana n tɔgɔ fɔ bilen Tan so ni ko. jeliba ne tɛ ne sabarilen don n sabarilen et puis ne ye divo yan fana Tiens. depuis ala ka ne don divo yan Namo. k'a fɔ ko ne ni divo n ka denmisɛn dɔ bilalen ɲɔgɔn na ko na bɔ ala yɛrɛ ma latigɛ ala kana latigɛ Ida. dugu la kana Tiɲɛ. an na karite kɔnɔmɔgɔ la kana Tiens. ne don karite na yan bi ma subaga bɔ mɔgɔ t'a dɔn karite na yan dɛ Tiens. Tiens. i y'a mɛn Ida. mɛ n mana ko mana ko fɛnɛ daminɛ n'o ko kan Tiens. o mana daminɛ n bɛ subaga fɛnɛ la mɔgɔ la bolo ka divo n bɛ ye Tiens. ne ye kumatigi de ye Ida. Tan so. est ce que i bɛ kuma nin faamuya Ida. Ida. Adama. ani adama Anyame. ŋɔnifɔla dɔn minnu fɛnɛ nalen Namo. o yi nalen ne yɛrɛ la diɲɛ ɲɛlen ma Tiens. n b'a yi fɛnɛ fo Ubefu. n'a musa de n b'a fo Ida. Ani ko. donc o kuma yɔrɔ min na wolo ni ne y'a lɔn ne kamara mɔgɔ sugu min di Wali ɲuman dɔn de ɲɔgɔn tɛ. ne tɛ mɔgɔ jugu di Tiens. ne kɔni n dusu ka bon n tɛ mɔgɔ jugu di Tiens. n tɛ namara fɛ Ida. jeliba Ne. ne bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka fɛnɛ a n nalen kamara fɛ n ye baara kɛ kamara fɛ n mako ma ɲa sabula ala ma ne yɛrɛ mako bɛ ɲa fɔlɔ dɛ Tiens. Ayi. mɛ i taara maa sɔrɔ min na wa n nalen kamara fɛ a ye n nɛgɛ O o kɔni tɛ tɛ. ne ni maa tɛ Tiens. ni n bɛ se min na n bɛ se o la ni n y'a kɛ ni n dɛsɛra n b'a fɔ i ye karisa Ida. ne dɛsɛlen dɛ est ce que i tɛ so maa wɛrɛ ɲini Ida zogo. Ini ko. wa a banna Ida. maa an tɛ se ka bɛɛ makoɲa O tiɲɛ. an bɛ se mun fana makoɲa la an b'o makoɲa Ida zogo. dɔgɔtɔrɔso filɛ nin mɔgɔ de banabaatɔ wale k'a dɛsɛ u bɛ n'a mugu fɛrɛ kɛ o Ida zogo. Kamara. kɛla o Ida zogo. den fana wala dɔgɔtɔrɔso la o bɛ sa yen Ida zogo. mais est ce que dɔgɔtɔrɔ ka defo dɔn wa donc hali bi ala ni sababu ɲuman don ɲɔgɔn bolo Ami. san yɛlɛma ɲinan san de ala y'a di yan bolo ala y'a si d'a ma ala y'a kɛnɛya de haminanko minnu na ala ka bɛɛ ka haminanko yɔrɔ jeliba Ne. manden yiri bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛnna yiri 3000 yiri 300 yiri 13 Tan so. Kamara. nka yiri bɛɛ bɛ ɲɛ kɔnɔ o fɔ ko ne ka bɛna wolo fɛ yiri bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan yiri 3000 300 13 Tiens. yiri 3000 o dɔ bɛ ɲali kɛ dɔ bɛ tiɲɛli kɛ Tiens. 300 o tɛ ɲali kɛ o tɛ tiɲɛli kɛ Tiens. est ce que i bɛ kuma faamuya Foganya. 30 o fɛnɛ yen ten Tiens. 300 ni c'est à dire yiri 3000 yiri 300 yiri 3000 min ɲali wolo Tiens. ɲali wolo 300 o tɛ foyi di Tiens. 33 billahi wole fulɛri de a tɛ fo ɲani lumaki tɛ mais ni yiri ninnu ne kabina bɛ se ka dɔ f'i ɲɛna Wallahi. Wallahi o tiɲɛ. jeliba
Mena wabina ndi vigimo. Vigi wabina medima. Sefa wabina ni. Vigi go. Anga grupo horonya ni dambe jasaka no. Chua. Mbe wabina ni dudi adamama. Adamama. Adamani go. Sabanante. Chua. Atakalente. Chua. Sabanante. Chua. Adamani go. Chua. Nanti ilenda la hafu akazana wodi na. Ya. Marati nimene yo. Yekuman omya. Namo. Mbena begi flele kwa. Chua. Polo na ivana na ba kamera yewori milan jole mantenfe. Negi munyu kisabari. Oto nyefe jelwa. Chua. Esi yekuman omya. Foganya. Aizu jalo ayemi mo bare yeso nan otu wila kan no na zuri le era ne wura ma ge mana publicité le kwa ne to ke. Chua. Ida no. Bara ngini te julu monta. Adi ma yang ko fo. Kamera. Ane. Ale anana nya barikata. Chua. Mo ila barikata to wili tegale. Chua. Eski tulonga kuma. Foganya. Donc miso sini ma teke ma. Suma ke mo fe ne to fe. Donc tene ni zunte 5 ans la no wante. Ida. Nini soma caman jalame ka soma isen aya senyo ye to mine Namo. Kanko. esiki tulonga kuma na Foganya. koroka ba bena plan koroka ba ne era fagedi Namo. ne wala fora mo iwo Kaba. me fonya Chua. wando koroka ba anambe bola yoro pleni Chua. ayi sabadu garana ga ile ni Chua. ne le afa manga na jimbe fo Chua. anga kene kam Chua. donc nala ma fo ke bana be tourner ke soma be fene ga kene kam Chua. Oke. kayira kala kwanna ko woronya ndambe sumo Abete. ante soma preparodi Abete. fini simbe Namo. abese ka kodo la Chua. est-ce que tu le commandes Foganya. donc quand mena koro ka ba yere jasa wadu Kaso. wor konte Wabila ni wabila nduru, wabi shegi nduru. Wafla. Oye wabi shegi wabi kono ndo ani wagele. est-ce que tu le commandes Kabata. Waduru. Wabi kono ndo. Ani waworo. Wabi kono ndo. nay manse ka kundem na do bala na Ani waworo. Wabi kono ndo ni waworo. Odo. Wabi kono ndo ni waworo. Odo. voilà donc est-ce que nga comment Namo. ay calcul bo de Ye waworo kafara ninga kera wata ani kele. Kele. Wata ni kele niyo fara wabi shegi ngadu. Ah. Oye wabi kono ndo. Waduru niyo fara wagele nga umake waworo. Wabi kono ndo ni waworo. Rela yo warlo. yo man na est-ce que tu le commandes Foganya. Kamera. donc ne pese ka minti ne foli kala sunna gondi togola tv wa tawtui togola tv akala yere le kwa Kamera. anana saro ya nyafa na ngoche yiminan ya kali yere le Ida. kabo kibe dunzo ilabo Ida. kasuma ilabo Ida. no de ne re shana rejunya de muna ne za rejunya kamo ni ibra ne ne wala undini to Ale ne do na ne ka live kono ibi jede. ne te reju fe Chua. ne srana rejunya anyi srana ante reju ga suma ide la togola tv a tumna gala nya fambe wo dunzo ya le da fa ka dunzo ya labo na fana ka mo ro mi ya fa ka na bo nyina ne ka suma ko do ya ka finge ka ne re tun talo ngui be balulembi Chua. donc cela veut dire qu'avec ka suma le teme Kola TV. Ai mali bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. donc an bɛ togola tv yɛrɛ fo Tiɲɛ. an b'a fo ka sigi k'a fo hali bi a ka dɔ fara dɔn sigi a kana décourager mais n bɛ min fɔ a ye n'a a ye wari d'a ma cogo cogo a soma i lamɛnɛ u ye daluw di ka se k'u d'a ma O ye tiɲɛ ye dɛ, o lɛkɛsɛ ye dɛ, est ce que bɛ kuma nin faamuya o lɛkɛsɛ. an b'a yɛrɛ fo ale bɛ k'an filmer l'heure in na k'an yira ka diɲɛ la an b'a fo k'a barika da hali bi a ka dɔ ka dɔn si kan ala ka laya b'an na saya fori kɔrɔma ni kura bɛɛ lajɛlen ma Amin. an ka su sɔli min kɛ ɲinan su minnu bɛ yen n'an b'u kɔ bi sɔgɔlenba jumɛn ni feereje ni farala mɔnɛ ye Bidan. a ka ca an karamɔgɔ caman beli Tiɲɛ. surtout ɲinan yɛrɛ dawura yɛrɛ min bɛ beli mali kɔnɔ Tiɲɛ. mɔgɔ ye beli kojuguya Tiɲɛ. a yɛrɛ ye ne yɛrɛ silam Namu. an b'a ɲini ala 2020 ka di dimite Namu. 2020 ka di ma diya sɔma i la ɲinan 2024 ma ja, ala ka fɛn segi ja.
Sangidi Suma Irelika Sangidi was Salon 2023. Au 24 international la Sumaila. Sangidi. Bon, nera hagli ra ndam wam wala sa cho bebe. Ali ne ni kungulo di minga nemine. Fumbe juro. Ila. Saya manene kabne ile feu. Ologuzo tana le kuni ngomare ninga mo kama gidimbun tana minna ulala ale ni go gidimbo ngangila la ngo saya le video ngo saya bisa tana onde boro boro di video ologuzo nette kuni fe saya mai ora ana su ai bana namo anyum purvi bori dondoni namo anyu wa dondoni cha ala kamba ala be ala mudun mra kunno kanga be ai da fo ku dola da bari no namo ay do fo dola da bari no ida ite nawro ku da bari bize kan ne kam ne fa tege divoyang asa ku do kali wallahi ne mo fo nyugo soma de ne divo soma bero bla ko le ne kam ne di ne te soma kambali so e divoyang mais même fo enya divo soma ro yawa wonen do divo soma be wuli you la chaba gorode none tu ga chaba gorode la bla ko ro ira le ne you la chaba gorode ay lala mo do yi na ma jugu ya bo suma yaro anga pe anga nyogo mine na ma jugu ya bo suma anga pe anga nyogo mine amano wane wala ku to suma do ne wolo ko polisu ya mina ka be kasula ngala kana bo berire parce muna lomina alenda le divoya ne re le wulile kata sama ida kasam ko minna na ni womne imado mo ida c'était chebara kumba men ni ala kaya dule na bulu ida ina me c'était ne bulu ni te yanga dire men fene ni mo ga no cha o le ka sei e ko man ko me fokanya o na mo no mine si do do ya te do yi cha ne yoro mo ni ex do mo do ko do kan la san ne bise ka desila mais andre be desila wa andre te dese o te dese suma mbebe ne e to wata ni ko do kan Adamadia. ato flen amana ai siga kama yani tele daga na e ko ngala Litanga ja ni apa mardan jagari a mo boge Sani adia. beng silamete wallahi jagarte silame nama beng wallahi bi ambe man cha ambe ko robore Tiens, camarade. ambe ko robo sika fu itala cha anye beng cha di won suma mo ga be rezo ka be ka fle suma sita min jugo ya ne ko cha na zoro soma ro ko jugo ya ne kam ne ko ma ni ala ben sigile jolo na ka so ni binya ta ya nga dum sa ke to soma ro jugo ya tene ko no soma ga azida tene kam ne ko ida zo jugo me ni la nya ko le ba do odi ha jugo me la wole ni odi tene ko ndem wa yaro ndem ko islam wa yaro Camarade. ni odi ko do abane sani mbega wuri do sheni bayro ngozuma no karza kunde ni sampare jani ne wuri de muzuma aka pla de ngado mo ko do nyawa ne makote ji muzuma jila wa a pembe na yutulo pena mo wasila ko juya tane ona re ida woro nay ma ko zigi anga no mena ga mana ga mbabuluga c'est pas bon ida wala bila manana ida zo abi mandana sini mandana ida zo andre bila no yam zugoro Ah. bila lo dalwa o che alangezi kanta kasa namo kuro ne kamara soraya namo sani ka wi boto Naam. ya muso koro ne dalwa kana anna zura ko to mo ora zura ai ka doke wu cha ni wi fana na ka fara ai ga namo ko ita bang cha donc suma penna kelen fakali namo pempini du sola suma penna kelen fakali namo boni te suma ni nyugan tan te mo bona namo anya njugule ko Naam. ne njugu mi ko ibado Naam. kar sai ere ko mi ngani mala ngulu barale ni nya tello namo ni te dogore na ira kala la mo nyala anye mi ngani namo nyando mi ha namo ida ni ko nya taro namo ya te kulo ha
a invité ban ida avo karza uba ata to ma karza na yoro ndo ay no so ya ye ko mi ngai nya taro ba mana watina kede Ay. ezi bi man fam ya ida ali murumun ya wala uye juje na namo ha mana ane sanye ba Jangan tu. wacha mana kante ma ka uye juje na dojel saude be e femina balo ne ma kalu de ma e mo tin de wali Ay. Tijan. yeba ne digi sana men na la furu de sana wacha ne so ma no ne music asake bi kunu ne tere se ko bila Tijan. mais ne bi yoro na ko mi bi music asake tiens ne music asake tiens ne music ko na karande ayi ni mine ay ko baraka ni yoro na bara se ga bara mine tiens o be ni azro ndi ayi ni mine est-ce que be man fam ya foganya ni ngalo selle ga de no misri la ni ngalo église le ga no église ya ida o men ne ga no ko ba ne bo le jogo da de jo ngai de aduna da de abone da de ne ko ni mo mu ni la adanga de ya kan wala ai na mo mu ya wuri mi ga ne ko ai se mi la ai wuri de ko ai le flo ida suma te flo man ya di de ida ante flo man di suma le di Tiens. am bisa man wo yi ko gele ngai se ga la sa ida ha ida ayara dinga ma be ga baraka ida mais ga ai joji no nere karamo ga bete musa wona o musa ya de to musa ga je donc ay mana kan fo bulu ga tiens ni mi mo ga ko ki be se ga joji ni namo ha namo yizigi rezo kan mana na o toyi namo ne la dayele na goro tina ara chayar la vraiment ay jogun ne ma dala ala tabe blaga lara ko kafiri tabe nyana waya na mi da lu muni sa ay ko ga jenna na be ka jenni ne da ko ga shitara ni be ga jenni ha nda so do ma fo mo jimi yiseli wal me gini seli aha jogo ne zongi so bana tiens fembe sona de ida zo ante kafiri ni silama na ni silama de ka timbe ka ida zo Jadi kayak apa tahu besok? ah besona dere wole ha me dai Kamera. nindo na mina o yafa ne indo le kan bege kumala nya pe mo ya lon ka lon agini me ana ni mo midi ante mo yuri de dum pete ne ga kumari me ni afa enyina jeleba wole ni di ida nindo na mina namo o ya ja ala ko so Very good. ka mo ko so namo Uyame. fama amina dimza ya ka mo do male Iya pala. donc président ebi ma do ya Angre. Ay gana. Presida. Sabre. elo bro se mo ma ko lo ida président mani bai chundani o di fenna da wadi si kono nan waro Ay tawari Preda mi kakuma. Iko jila o. Namu. ida namo ay mi koro toklen dia Namu. Kabana kabara ka misro namo ka oraya ane dame kile jansa Namu. odi wa bi kononton tiens ane wa woro tiens Niko. wa bi kononton wa woro namo Ala ka kamera ka borofa. kadi oraya ane dame kenema namo ka o jansa nay namo ama yara jansa de ay grupo ne jansa Tiens. donc an yara fara kamara fo ka wali mado ala bi ala ka jigbe ala ka ala ka sunu ko ke here ama sini here mi ala ko here dama Kamera. ama sini soro mi ala ko soro dama ala ka dugu karabaye ka dugu jinaw karabaye Nah. ka dugu famo karabaye ka nampatigu karabaye Amin. here bi bo fama ala ko here strada ila aji ida fɛn fɛn fana nali ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ida. ala bi ala ka barika don kuranko la ida n y'o fɔ ko a tɛ jɔ namo le 16 janvier an
Amé de la Boura. Le 7, oui. Le 23 et le 29 janvier, Amé Daloa. Tiens. Le 23 février, Amé Daloa. Tiens. Donc, à Dijo. Donc, programme Chama Parado Cofé. Non. Mi Hore Anne Damekele, Kuba, programme. Voilà, c'est Diema, nous connaissons. C'est Diema. Donc, mes Bella Ginefo. Les enfants passent à la Togola TV. Togola TV, faut nous voir du madon. Famille Yombo. Tiens. Bibi Frauka. Non. Togola TV. Togola TV. Akan Desservi. Tiens. Le combien? Le 7 février. Le 7 au 9. Le 7, Dakal, le 9 février. Non. Togola TV qui a desservi. Non. Après, il y a Anyama. Tiens. Donc, il y a un rendez-vous pour lui. Non. On a pu être dit Coréen en Dame Kene Cheduma. Non. Donc, vraiment, pour Akaraï, Non. Coréen en Dame Kene Cheo Bele Nega Swaka Kenega. Non. Il a fait un Kenebe Jumna, les titres sous Jumna. Non. Vraiment, Akaraï, Anaï, Kenega. Tiens. Donc, au fond, nouvelle vie. Non. Kalasi Jean Bele Jine. Non. Donc, aïe, au fond, un programme. Non. Parce que moi, je vais moi, Tiens. moi, je vais Non. Tiens. parce que ale b'i ta kɛ Naamu. n'a ta na n'i m'a ta kɛ Naamu. wa n'i ta kɔsira ka na Naamu. a bɛ sariya Naamu. donc Président engrais au tien. bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Tiens. ko le 7 février 7 février. an ka ɲi ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲama Iran sɔrɔ. hɔrɔnya ani danbe kɛnɛ jɛkulu bɛɛ invité don Iran sɔrɔ. an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen Iran sɔrɔ. an ka taa Ko denni ka koba ye. kunna wolo Tiens. a ye dan sɔrɔ a ye dɛnɛ bɔ Président Dieu. Il faut. Wari filɛ. Togola TV cɛ a n'a muso nin de hɔrɔnya ni danbe groupe hɔrɔnya ni danbe. Tiens. Sumaya kɛnɛ min bɛ yen n'a sinsinlen don k'a kɛ kala kelen ye. Aho. K'a kɛ cɛ kelen ye. Aho. Côte d'Ivoire yan. Aho. A président de nin ye. Aho. N'o de ye hɔrɔnya ni danbe. Aho. Andre Tarawele. Aho. Ka bɔ Yamusokoro. Tiens. Maa dogolen tɛ. Aïe. Ayiwa an bɛ maa min ka kɛnɛ kan bi n'o de ye Jiko ni Saya Sanda denkɛ Denmisɛnnin ani fitinin. Worokiya den. Wallahi. Somakɛ yɛrɛ a bɛ Jiko yan. Wallahi. An b'ale de ka kɛnɛ kan bi. Tiens donc. Sagaw caman sɛ caman an y'olu dɔn halisa a tɔ bɛ yen k'a jira aw la président bɛ kɛnɛ kan yan Engrais. n'i y'a ye nin waati in y'a sɔrɔ ɲɛna a sababu ye mun ye hɔrɔnya ani danbe Traoré. bi yɛrɛ k'a bɛ ne fɛ yan président jansara ka gurupu jansa ka diinɛ ma madani jakari ani madani adama fɛ moto kelen ani 60,000. Jelika an bɛ moto in tila. E ni ne cɛ. Moto kelen ani 60,000. Ah. O fana kɔfɛ tuguni ko n'an bɔra yan dɔrɔn n bɛ taa mina sérieusement o b'a kɛ ten de ka kɔrɔ O don. fɔli kɛra Isufu Jalo kun yan Ah. a ko a tɛ n sɔn kɛnɛ kan mais a b'a bila fɔɲɔ fɛ Fɔɲɔ fɛ. o fana kelen kɛra kabinɛta la a ko a tɛ n sɔn kɛnɛ kan fo fɔɲɔ fɛ Fɔɲɔ fɛ. donc k'a jira Togola TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye min bɛ o de ye nin ye mais n b'a dɔn président ka san yɛlɛma dɔn a bɛ n sɔn mobili N'Ala sɔnna. président a bɛ kɛ waati kɛ. Ah, ok, aw yɛrɛ kulo b'a la ko kabako don c'est mon président ma chaîne yan nɔ n'i kulonkɛla la i bɛ lahara jeli kɔlɔsi b'i sɔrɔ. A b'i sɔrɔ. Jelika e yɛrɛ tɛ wari minɛ cogo la dɛ.